Akoka boka pulike bela jilena ka eye ya anyani na aniso jara ale padengeni ile jara puipu jara dali ani kenya akoda si bakele ya ka minaka dima mamadu janga do dasi bakele nade jeli musa silamenya kemenani engeni shew silamenya kemaworo ala do balaka ala so hausa
ka dɔ fara n'a kan soma min ye nin bila t'a fɛ soma min ye nin yɛrɛ fɔta ye a y'o Mamadu ne kɛra mɔden fɔ i ba ye Yablana ngama meniyo Wala kundala ta ablinga Anga foliga mawe Malikona suba sinatan dikele sumaga mara ko suba follo ko ono te demulde pare dunia mangai dunia da doroi Mungu tigaro ludo naro falao Kabama ni fogati Wea tuko tala tu Mamaru na sawa mamaru mata mamaru Maribaru galala Bosema Kafra mazuma wale adama Kafra mazawale Atruwa murmu wale Kajevala fulano wale Lasani alo Lasani fulano furadama Wala dana eba geleni kijansa Bofra Na nega ngole na wale dresse teu Wasema Sama ke yana na hoya no Ako kabena yi dɔn Mali kɔnɔ an ma jɛ fɔli ma ko a y'a tigɛ nka su in nɔ tigɛli y'a bolo diyagoya ye a b'a tigɛ ne dalilu ye fana i b'o lajɛ Madu ko ale bɛ donsow fo a bɛ dugu min na k'o dugutigi fo ka alimami fo ka dugu cɛ ni muso fo n'o bɔra yen Seguba k'i bɛ fo o Seguba ye sɛgɛn min kɛ ɲinan ɲɛnajɛ kabini a daminɛna a ma kɛ o ye tiɲɛ ye kabini sɔgɔma a bi yan ale ye Seguba wele a ma sɔrɔ a ye kalandenw de wele k'a f'u ye Seguba y'a k'i n'a fɔ Madu ye sɔrɔ n'a kumana a ye sɛgɛn hakɛ min kɛ ni Bamakɔ in dara la hakɛ t'a la ne mana ye ɲamaden ye koyi mana ye Ala ka koyi k'a ye sɛgɛn min kɛ k'i ye sɛgɛn min a b'o yafa ɲini k'i fɛ k'a y'i sɔn siyɔrɔ la k'a ye dugukolo d'i ma Abude fana ma dugukolo d'i ma n'i ye dalilu d'a ma mɔɔw b'a fɔ ko k'a y'a yira sutura ni ko dɔ ye a b'a di kɛnɛ kan bolo adamadenw k'a ye. An b'o fɛ n'a min bɛ foli kɔnɔna ni mɔgɔ t'a lafiden tɔgɔ f'i da Sayiba. Fo diɲɛ dɔ bɛ yen ta malo foli kɔnɔna dɔ mɔgɔ. N'i y'a f'i ye ni maa bɛɛ k'a fɔ min fɔ ale ma ko n'i y'a marifa ci tuba cogo la jɛni saraka t'a la cogoya t'u bɛɛ de d'a f'i ye. Alima gosi k'a da i b'a gosi su bɛɛ tali o ko bɛ jigin sɔrɔ a tigi taara. Mangoni fara kɔnɔ soma ye dɛ Mali kɔnɔ a n'a yɛrɛ bɔra kunna ɲɛ. Bamanankɛ. Mobili sen bɔ la k'a dɔ san fila an tɛ la mobili ma bin dɛ. Ko man tɛ kan kɔni mɛ Mali fara kɔnɔ soma ye. Yɔrɔ bɛɛ Abude kana tamasi tew. N'o tɛmɛna Sese Kanda a ko a bɛ Sayiba jansa Sayiba ye cɛ ye
ale n'a cɛ ni bi cɛ foyi ma fɛrɛ kɛ a n'a kabila si bolo min ɲagamina a ko dasi 2000 ko Mamadu Jada don dasi 400 anw ɲɛlɛkɛ cɛ fila dasi 400 arajo mɔgɔw dasi 400 jigiyabilenw ala sɔrɔ a sɔrɔ. Mamadu sangolo ni ngolo ni najabani ya sasa maji nani family ni jua mimi mtako wale wote na dogo apaka Amaru dogo me kuno no asawa kuma mari kan wani go wodi alabe abibo ne dale namo namo aure edu sangare wala me mara ko kan go ne go namo beta so ma da so ne ke namo sufe foli bi ke ya ma foli bi ko ko se do abe ko tala namo amaro ma fra fo na ma so ne ne to to ndale de para ne dale di vala na o ne to ba fa ka to ni Anya paro chama de kairo anya na be bobo Rabbi Yesu ma be zebu magana magare ya yana ngora ga gausu ma ko duru sele ide malo ma ba anale dere ko mi sama wole ko no e kayo maru mama chenda ako ale wale dere wula ko ale ko no kontrol ngani yesini ni de jabiare so ba tuje ya ba ale na le ka kongo takani wan ndui dasi bakli ko ke kayo maru jansala maru kurubali kablan ko bara ko maru ko horonya macela diriya macela lolu tundo macela kemendani ko ko di telim sama kemendani ko di arajo so mo kemen fla ko di tele so mo ma o ba fla fla nanyo fala we blai na kuma wara de doni na
Sengba gauzu na kuma min karfa jeli misala ko ga la kala sela la kala yoro dunya jahanama sabari muso jugu furu ye dunya jahanama di dendugo ye dunya jahanama di jangro jugu ye dunya jahanama di ala kan sama kabako kita kau begitu, kau batuk mana bapa pada lebih mana jauh nanti sudah bisa jadi deh tu kasih deh Esa tofa bemba de ke wele Namo Esa se veda Namo Mariam Magaluf te bunai Namo Esa se veda zo Horange ke bulushi dara Mamrun ka wani wani kaga You're a fuck mom. You're a fuck mom.